Nigma ma sura caman zigin bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunga ani diɲɛ fan wɛrɛw kunga an b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen sigida 5nan Bamakɔ a sigida ɲɛma maire laada don a bɛ kunnafoni di kɛnɛ sigi senkan tilela dun dɔ kunna u kama ko déjeuner de presse o laada timɛra ka bɛn ni sibiri uti kalo tile 3 ye Nanjigiso hôtel la Olympe la Bamakɔ min senfɛ ani kunnafonidilaw tileladuw u ye a lajɛ baaraw minnu kɛra kalo 6 tɛmɛnen kɔnɔ sigida ɲɛmayaso fɛ sigida 5nan ani baaraw minnu bolodalen don dadonna olu caman na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sigida 5nan dugukoloko ani nafolo minnu labaara sigida ɲɛmayaso fɛ ka taa se basigi min bɛ sigida kɔnɔ ni bɛsɛya baaraw minnu kɛra seko ni dɔnko nasiraw farikolo ɲɛnajɛ kalanko ninnu bɛɛ lajɛlen fila fɔra olu la an ka jɛ ka sigida 5nan monsieur le maire Amadou Ouattara lamɛn Boubacar Traoré ni Ibrahima Kulubaliw ka kuma galamani na kalo wɔɔrɔ an ko an bɛna ka kuma ni journalistw ye an sera ka mun kɛ kalo 6 tɛmɛnen an dɛsɛra mun na k'o ɲɛfɔ an sera ka mun kɛ k'o fana walawala pour que bɛɛ ka faamu parce que ni mɔgɔw ye danaya da e kan awa n kelen tɛ ni n ka bureau communal ni les 45 élus danaya de dara an kan a minɛ kan ka fa k'a bɔn mais an hakili la a minɛ tɛ se ka fa ka bɔn abada n'an tɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ n'an tɛ sigi ka fɔ kɛ n'an tɛ ɲɔgɔn lamɛn donc a ye ɲininkali kɛ ko kalo 6 tɛmɛnen awa est ce que an nisɔndiyara baaraw kɔnɔna na an ko an ye gɛlɛyaw sɔrɔ gɛlɛya belebele yɛrɛ awa bɛɛ a ma dogo mɔgɔ si la commune 5 mairie don o don depuis le 21 janvier fo ka na se juin awa an tɔgɔ tun bɛ journaux da mais an hakili la dɔɔni bɔra la n'aw yɛrɛ ka cɛsiri ye bon olu gɛlɛya kɔfɛ an ko an nisɔndiyalen don ka sababu kɛ o kɔnɔna na o n'a gɛlɛya cogo o cogo an sera ka page lancer le 2 février kalo tɛmɛnen an sera k'o ala y'o latigɛ an ye an sera k'o kɛ commune 5 kɔnɔ n ko bi n'i tɛmɛna kin duuru in n'i taara la i b'a sɔrɔ chantier de bɛ yen bon o bɛ mɔgɔ nisɔndiya ko bɔ awa an ko Bako Jikɔrɔni fana Lilo 108 o fana bɛ yen partenaire dɔ y'an dɛmɛ awa musaka caman de nana commune 5 kɔnɔ n'a bɛ ka waliya bon ne a banna n'a baara ninnu banna waati o waati hakili la an ka commune ɲɛ bɛ yɛlɛma dɔɔni an m'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛɛ bɛ ban mais dɔɔni bɛ bɔ a gɛlɛyaw la awa an hakili la kalo 6 nata awa an tɛ an da don la k'o walawala parce que an y'a jira k'a fɔ nin exercice in kun ye ka na kunnafoni de di an sera ka fɛn minnu kɛ kalo 6 tɛmɛnen na ani an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ani an bɛ fɛ sigida mɔgɔw u k'u sen don k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka gɛlɛya ninnu wuli cogoya min na k'olu fɔ pour que an ka faamuya an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que an y'a jira k'a fɔ awa n'i bilala ɲɛmɔgɔya la commune kɔnɔ o kɔrɔ ye k'i bɛ ci de la o ci ko ɲuman i kelen hakilina tɛ se k'a kɛ i ni bureau communal ani élu aw de fa kan k'aw fanga fara ɲɔgɔn kan ka tila ka population personnel ressources minnu bɛ sɔrɔ ka don aw jugukɔrɔ ka aw hakili don olu la pour que baara in bɛ se ka ɲɛ an bolo cogoya min donc o kuma de b'an bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye. Faraɲɔgɔnka jɛkulu dɔ sigira senga an ka jamana kɔnɔ ko Fédération des associations et groupements de la société civile pour l'alternance au Mali Vision 2023 o ye ka se ka ɲɛda kura di Mali jamana ma san 2023 u ka sigi min dayɛlɛla ka bɛn ni sibiri uti kalo tile 3 ye makɔrɔw tɔgɔla so la Maison des aînés Amdalaye ACI 2000 a senfɛ ɲɛmayaso kura bɛna sigi a denbaya dayɛlɛla o kun bɛ Imam Mahamudu Diko bolo ani a denba kun ye Madame Sise Asumawu Bari ye Kafunɛ Bacele ni a ka jatala Seydou Ɲare olu ye a baaraw seereya.
ni lajɛrɛ min sigilen filɛ ni sen kan ni a bɛ u ka kɔngɛrɛba fɔlɔ ko fɔ a ɲɛnamayara dakun min kan an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka yɛlɛma ɲuman don Mali jamana kɔnɔ. Fédération des associations et regroupements de la société civile pour l'alternance au Mali FASCAM fara ɲɔgɔn kan jɛkulu don min ni a bɛ jamana forobatɔnw fara ɲɔgɔn kan ni ka bɛnkan kelen kan. A ka ca jɛkulu 100 ye clubw ani mouvements minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ FASCAM fara ɲɔgɔn kan tɔn kɔnɔ. U ka baara kuntilenna ani laɲini yɛrɛ fanba ye fɛn minnu ye ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ani ka se ka mɔgɔw ladi k'u su ka kɛ yɛlɛma kura donni baaraw kan an ka fasoba kɔnɔ. Ka baaraw caya min bɛ kɛ sababu ye kelenɲɔgɔnya ani badenya duman ka sinsin kalatako ka se ka dangɛnɛmaya tilennenya jɛlenya ani ladiriya kɔnɔ ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw hakilinaw lakunu an ka jamana lahalayaw kun kan. Malidenw a ɲini bɛ maliden bɛ fɛ an ka jɛn an tigɛ di ɲɔgɔn ma. Jamana ka welekan de don. Bi anw ka faamuyali la Mali de bɛ k'a denw wele sabula Mali y'a denw ta k'u ladon mais mara ni malidenw y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko don bɛna n'a gɛlɛyara jamana bolo jamanadenw fana ka jamana ta bi an b'o hukumu de kɔnɔ an y'o bɛ fɛ k'o welewele di kan ni jaabi ka se ka wuli k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali ko kalan hukumu kɔnɔna la an bɛ se ka jɔyɔrɔ fɛn o fɛn fa ka se ka jamana in bɔ nin tɔɔrɔ in na n'o ye lakana tɔɔrɔ ye n'o ye kɛnɛyako tɔɔrɔ ye n'o ye sɔrɔko tɔɔrɔ ye n'o ye bɛnbaliya tɔɔrɔ ye jamana kɔnɔ an ka se ka solution sɔrɔ o la o de y'a to anw société civile a n'an groupement ɲɛmaw an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka nin ko in kɛ bon anw ka faamuyali o la karamɔgɔ ni jeli ye sen minɛ n'a dun ka se hakɛ dɔ ma n'a tɛ jatigɛli ko a t'a tigɛ alternance in tɛ ko wɛrɛ ye mɔgɔ bɛ ka kɛ mun ye mɔgɔ caman sera n'a bolo bi an bɛ yɔrɔ min na maa baden de y'i ban hali k'a fɔ k'u da tɛ don nin kuma in na parce que k'an ko ko alternance mais bi bi in na Mali bɛ yɔrɔ min na ni maa min y'i ban alternance ma a bɛ komi ni jamana kanu t'i la diɲɛ ko ko a bɛ daminɛ sigi ka kuma la fɔlɔ komi sigi ka kuma dɔ yɛrɛ bɛ sen na an bɛɛ labɛnnen don a kama n'a kɛra a kɛcogo la k'a dabɔ kun ye sigi ka kuma in kun ye Mali de ye malidenw ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ an bɛɛ pɛrɛlen bɛ an bɛ taa sigi ka kuma in na sabula caman b'an dusukun na k'a fɔ an bɛɛ ka taa an ta fɔ pour que a bɛ se ka ɲɛ. Kɛnɛ in denfa Imam Muhamud Diko a ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin FASCAM ma ɲɛmaw ma ka da u ka danaya tali la ka d'a kan. N nana congrès in ka u ye n wele n nana ka a ɲini n fɛ n ka a parrainer a diyara n ye a bonyana n ma mais n ye min fɔ n bɛ segin a kan il faut pas tergiverser mɔgɔw mɛnna ta ka segin ni munumunu ni an bɛ ko kelenw fɔ an bɛ tila ka segin a kan o tɛ jamana jɔ vraiment ko in selen bɛ yɔrɔ min na a tiɲɛ yɛrɛ ye min ye an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna solution min ka kan ka k'a la o ka k'a la quoi que ça doit coûter cette solution il le faut il faut que mɔgɔw ka bɔ nin cogo in na parce que jamana mɛnna munumunu na de l'indépendance à nos jours an b'o ko kelen in de la n'an taara ɲɛfɛ an bɛ tila ka na kɔfɛ n'an taara ɲɛfɛ an bɛ tila ka na kɔfɛ il faut arrêter ça il faut que jamanadenw k'a lajɛ mun kɛra mun bɛ yen mun b'an cɛ mun b'an nɔfɛ mun b'an bali an tɛ se ka avancer diɲɛ bɛ ka boli ka taa on traîne et il faut nécessairement que mɔgɔw ka se k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna parce que bana o bana b'i la n'i ma bana in yɛrɛ dɔn k'a yɛrɛ fura ɲini i ni bana in bɛ sa. Déléguéw ka section bɔra Mali jamana fan bɛɛ kana fara Bamakokaw kan tile 2 kɔnɔna na FASCAM fara ɲɔgɔn kan tɔn in bɛna lajɛ ni ka ɲɛmayaso kura sigi sen kan k'u ka sariya gafew bɛɛ lajɛlen lajɛ kura ye min bɛ kɛ sababu ye u ka jɛkulu ka baaraw ka se ka dangɛnɛmaya ka kɛɲɛ n'u ka laɲiniw n'u ka kuntilennaw ye. Sigida nanina denmisɛnninw tɔgɔlaso foyer des jeunes hakilina dɔ sigira sen kan ka se ka mɔɔw ka dɔnta kawuriya baara kunfɔlɔw minnu kan ka kɛ ni kasara kɛfɛn ye ka masɔrɔ u k'a ma ko sécurisme i bɛ dɔnsew minnu da k'i ma ɲɔ kisi o dɔnta kawuriya kɛnɛ de sigira sen kan ni tɔ dɔ ka cɛsiri ye tɔ min ni Isa Gindo kanubaw ka tɔ don Isa Gindo yɛrɛ kɛra sigida nanina ɲɛmaa ye ka tɛmɛ o kumana min ye tɔn ye an bɛɛ ko Isa Gindo olu de hakilina in sigi sen kan ka denmisɛnnin 150 ka dɔnta kawuriya ma ni kisi cogo la an ka ma minnu ma kɛnɛ ka kajatunba ina ka jatala Sambatarawuri. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninya ye kalansen ɲɛsinnen kun don olu de ma diɲɛ kalancogo kura don k'i maa ɲɔgɔn kisi n'a bi degun kɔnɔ kalansen bolila sira 3 de kan mun ɲɛfɔra denmisɛnninw ye kosɛbɛ fɔlɔ o ye maa min kirinen don n'a bɛ ka ninakili i bɛ se k'o dɛmɛ k'o ni kisi cogo min na ani maa min ninakili fana jɔlen don a kirinen o bɛ se ka kisi cogo min na ani maa min joginna ni joli dantɛmɛ bɛ ka bɔ a la k'o dɛmɛ ka se k'o joli jɔ. Bi an b'a fɛ ka modèle min di mɔgɔw ma o ye siraba kan kasara ye an y'a ye siraba bɛ mɔgɔ faga ka tɛmɛ sida kan a bɛ mɔgɔ faga ka tɛmɛ jabɛti kan a bɛ mɔgɔ faga ka tɛmɛ pali kan ɔ denmisɛnninw de dun bɛ siraba kan ni siraba ma bonya est-ce que su bɛ se ka kɛnɛ
est-ce que banabaatɔ minnu bɛ bi accident na est-ce que u bɛ se ka lakana donc an bɛ k'u former ni mɔgɔ binna siraba kan i bɛ fɛn min kɛ pour que a kana sa pour que a kana kɛ lujuratɔ ye an nana o de kama donc an kuma n'o kan an bɛna kuma mun kan sisan mɔgɔ min kirina n'a bɔra ka bi n'a kirina ni ma fɛn kɛ a janen don a nɛn bɛ bi n'a nɛn binna fiɲɛ tɛmɛ sira bɛ datugu n'a o kɛra ji min bɛ kɔnɔbara kɔnɔ o bɛ na da kɔnɔ o bɛ jigin fogofogo kɔnɔ o ye degunba ye donc a tigi bɛ se ka sa donc o kan k'a tigi bila position min na joona pour que a kana sa an b'o dege o la ni mɔgɔ fana dusukun jɔra ni kɛri jɔra ko n b'a fɔ ma tubabukan na ko arrêt cardiaque n'a kɛri ɲɛna diyagoya i kan ka se ka mɔgɔ sauver mais mɔgɔ bɛ so la jamana in kɔnɔ y'an dabali ban n'a kɛra réanimation cardio-pulmonaire a fɔ ma ka dusukolo digi ka fiɲɛ da maa da ye an nana ni mannequin ye an bɛn'o kala o fana na n'o fana bɔra yen an bɛna kuma joli kan hali mɔgɔw nun ka ci jamana in kɔnɔ ko k'o ta ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la k'a sɔrɔ n'i ye nun digini dɔrɔn a bɛ jɔ donc an bɛn'o dege o fana na o n'a ɲɔgɔnna caman donc an nakun y'o de ye. Yaasa ka sigida naani na sigibagaw ladɔnniya mɔgɔninfin ni kisi cogo kan tɔn min bɛ wele ko alliance bɛɛ ko Isa Gindo a ye nin hakilina in ta ka kalansen sigi sen kan ka ɲɛsin denmisɛn 150 ma sigida naani na kɔnɔ Bamakɔ. Isa Gindo yɛrɛ ka fɔ la n'ale ye kɛnɛ denfa ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛ ka sigida la nka n'ala ma baasi wɛrɛ kɛ don nataw la a bɛna walankata ka ɲɛsin Bamakɔ sigida bɛɛ ma. An nana formation min bɛ ka kɛ 150 jeunes kun pour la commune 4 an nana kono assister pour que an ka kɛ seereya ko la parce que ni y'a siɲɛ fɔlɔ commune 4 ou bien Mali yɛrɛ kɔnɔ an ka ye ka jeunes former pour que ni accident kɛra u bɛ se ka kɛ sababuya ye ka caman kisi ka bɔ sali ou bien ka kɛ lujuratɔ ye donc n'o o kuma fɔra maa ma n'i bɛ jamana kɔni tali ɲɛfɛ a bɛ kɛ nisɔndiya ko i bɛ an nana ka na o de assister pour que an ka se ka kɛ ɲɛfɔlibaga ye population ye ka dɔn jeune 150 commune 4 kɔnɔ o formera. Ne y'a daminɛ commune 4 la mais commune 4 dɔrɔn tɛ an bɛna nin kɛ commune 6 bɛɛ la commune tɔ bɛɛ la jeunes n'u formera nin ma se kalanba la o a min bɛ ka kɛ nin i b'a ye de ni hakili dɔɔni b'i la dɔrɔn i bɛ se ka a mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ former min tɛ mɔgɔ yɛrɛ ye parce que formation min sɔrɔla e fɛ e bɛ se ka ni lakana e bɛ se ka ko caman kɛ ka mɔgɔ ni yɛrɛ sauver a nɔfɛ donc o de kama ne sɔnna ka nin parrainage ta. Kalanjɛ tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔw ni kisicogo yirala kɛnɛ kan karamɔgɔw fɛ ni misaliya caman dili ye. Volvo mobili marque do min ka wulikajɔ cayalen do farafina jamana caman na wa anw ka jamana fɛnɛ ma to kɔ ka sababu kɛ Centre International de Conférence de Bamako CICB la ka bɛn ni juma uti kalo tile 2 ye u ye kari kura 10 njira maaw la ye u n'u dɛmɛ ɲɔgɔn ni u ye compagnie de transport u ye an ka jamana kɔnɔ olu kun bɛ kɛnɛ kan ka fara maa ɲɛma caman kan an ka maa minnu kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Tata Ture n'a ka jatala Ibrahima Kulibali. Ni ye cɛkɛda ye min n'a bɛ fɔ a ma service machinerie trucks a y'i bolo fa ni ka don ni kari kura 12 ye Mali jamana kɔnɔ min n'a bɛna bila dugutaga siraw kan ka daminɛ Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se Mali jamana kɛrɛfɛ jamanaw ma. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun donna ka bɛn ni jumadon ye min kɛnɛ kan mɔgɔba camanw ye ɲɔgɔnna sɔrɔ ka bɛn ni nin baara ninnu nun don ni kɛnɛ ye min n'a labɛnna société SMT fɛ u ni Afrika Tour ka bolo di ɲɔgɔn ma kadara kɔnɔ. U la lajɛrɛ in kɔni kunba ye an ye mobili kura dɔw lana o partenariat ou bien ani entreprise dɔ cɛ entreprise min bɛ Mali la yan fana ni o entreprise n'an b'a fɔ ma ko SMT o SMT in fana bɛ Volvo ka marque de feere donc o baara ɲɔgɔnya de bɛ ani o SMT cɛ o mobili ninnu siɲɛ fɔlɔ de don non seulement ka na Mali la o tɛ mais en Afrique de l'Ouest mobili ninnu ɲɔgɔn tɛ donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan CICB la o lancement de la k'o mobili yira Bamakokaw la k'o mobiliw yira an baara ɲɔgɔnw na k'o mobiliw yira clientèle la mobili ninnu bɛna kɛ fɛn minnu ye o ye ka se ka taama nɔgɔya taamadenw bolo taamaden minnu ni caman b'an bolo dugu kɔnɔ yan a n'an kɛrɛfɛ jamanaw la k'a daminɛ Sénégal la ka taa se Gambie ma ka taa se Côte d'Ivoire ma ka taa se Ghana ma ka taa se Togo ma ka taa se Benin ma ka taa se Burkina ma an hakili bɛ hali Mauritanie na ni mankan in n'a cogoya tɛ an ka ligne dɔ kun ye Mauritanie ye fo Nouakchott yɛrɛ capitale la mais dans peu de temps an bɛna o baara ninnu fana sigi sen kan an b'a baara la donc mobili ninnu kɔni nana Mali kɔnɔna ani Mali kɔkanna o taama sira nɔgɔyali mɔgɔw ma a nana o de kama mobili a bɛ taga mobili 10 kɔ la
a tɔ bɛ kɔfɛ mais a bɛɛ ma don. walasa ka nin kura fiɲɛ nin kɛnɛ in na société SMT ka baarakɛtaw yirala jama la ni jaw yirali ye ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sankɔrɔta ni tombola ye min ni mɔgɔ 6 bɔɲɔgɔnkɔ garisɛgɛ donna o tombola sɔrɔli la u bɛɛ lajɛlen y'u ka sewa yira ka ɲɛsin société SMT ma ni ka tila ka dugawu don k'u ye min bɛ se ka to dɔ bɛ se ka fara nin cakɛda in ka taaɲɛw kan. n bɛ n ka foli b'u d'u ma dɔrɔn u ye baara min kɛ ala k'u dɛmɛ u ka baara la hali bi baara in ala ka taa ɲɛ ala ka k'u ye garisɛgɛ ko mun don ko kura don ala k'a ɲɛ ka dan n'u bɛɛ lajɛlen ma ala k'u kisi a tɔɔrɔ ma vraiment m'u encouragé hali bi ala ka fɛn wɛrɛw d'u ma minnu sigilen tɛ ni fɛn minnu ye bon alhamdulillah bon comme ko ye garisɛgɛ ko de ye ni ala ye garisɛgɛ don fɛn min na i bɛ ala tanu i b'a la farika da vraiment nisɔndiyara parce que fɛn min ala tɛ bɛɛ garisɛgɛ dɔ la bon n'ala ye mun garisɛgɛ dɔ la i bɛ ala fo ka tanu ka waleɲuman dɔn quoi donc n ka foli k'u ye waleɲuman dɔn quoi. K'aw ladɔnniya k'a fɔ baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni mɔgɔw ɲɛ dali ye nin kari kura ninnu kan min n'a mɔgɔ tata hakɛ bɛ t'i jɔ mɔgɔ 50 kɔ la. O de fɛnɛ b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan ka daminɛ ni Konowari jamana ye a bi kalo caman bɔ Konowarikaw ka jamana ɲɛma Henri Kona Bedi ye fanga ɲinindɔ PDCI ɲɛma a bɛ wele da la k'u k'a lajɛ ka fangasinamatɔnw bɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kelen kɔnɔ ko plateforme ko in kɔni n dabɔkun ye maa sɔn minnu ka fɔ la Alassane Dramane Ouattara dɛmɛ fanga ɲinindɔnw Mbaba Lili de ye ni o ye RHDP lakaw ye san 2020 octobre kalo jamana kuntigi sigi kalata juma uti kalo tile 2 faransikaw ka kunnafoni diso RFI la Konowarikaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ Henri Kona Bedi PDCI ɲɛma a y'a yira k'a fɔ faraɲɔgɔnkatɔ min bɛna sigi fangasinamatɔnya bina k'u ka ko Laurent Kudu Gbagbo n'a ka fanga ɲinindɔ FPI bi ye a kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Konowarikaw ka minisiri ɲɛmakɔrɔ ani u ka wasablo ɲɛmakɔrɔ Guillaume Soro min ni Alassane Dramane Ouattara ka fa tɛ ka ɲɔgɔn ye bi ko o fɛnɛ na ye a kɔnɔ nka tɛgɛnɔbilama kɛ foyi la fɔlɔ o de kosɔn maa minnu zɔn min ka diya olu y'a yira k'a fɔ u kɔni bɛ se ka bɛn kan min kɔni kan o ye k'a lajɛ bɛɛ bɛ ka baara min kɛ i dama fan ka olu fara ɲɔgɔn kan o tɛ dɔ wɛrɛ ye ka se ka Alassane Dramane Ouattara min ka fanga kan ka kalata labɛn san 2020 jamanakuntigi sigi kalata in bɛ se ka labɛn jogo ɲuman na jɛlenya kɔnɔ kalata jolen o ka sabati ko u bɛɛ kɔni ka laɲini y'o ye Guillaume Soro ni o ye wasablo ɲɛmakɔrɔ ye ale min bilama ni Alassane Dramane Ouattara ka fa ti ɲɔgɔn ye a kanubaw y'a yira k'a fɔ Guillaume Soro ye a jira k'a fɔ a bɛ Henri Kona Bedi ni Laurent Gbagbo nɔfɛ hakilina in na nka a yɛrɛ bɛ munumunu zalo la diɲɛ ɲɛfɛ dandigɛli foyi tɛ se ka kɛ a tɔgɔla gale fo a yɛrɛ ka na Konowari jamana kɔnɔ n'a nane ye dɔnze min da sa ko kanubaw bɛɛ lajɛlen na tugu a nɔfɛ o dɔnze kɛli la a ma ladɔnniya k'a fɔ Henri Kona Bedi ye kɔsa in na a bɔra Belgique duguba la Bruxelles la Laurent Kudu Gbagbo dagan bɛ dugu min na a taara kuma ɲɔgɔnya la ye a nanen ye a jira k'a fɔ ani Laurent Gbagbo ye ɲɔgɔn faamu hakilina in na a ko min ye labɛnw ye ko olu de bɛ sen na nka maa minnu zɔn min ka jan Konowari politiki bina k'u kan olu y'a jira k'a fɔ ko in gɛli a bɛ sɔn ka gwɛlɛya k'a sabu kɛ Laurent Kudu Gbagbo ka fanga ɲinindɔ Front Populaire Ivoirien kɔnɔ maa minnu ko k'u tɛ maa wɛrɛ dɔn ɲɛmaa ye Laurent Kudu Gbagbo kɔ olu ni Pascal Affi-N'Guessan tɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo si la Pascal Affi-N'Guessan nungɛn bɛ k'i yɛrɛ kɛ Front Populaire Ivoirien ɲɛmaa ye bi wa ni faraɲɔgɔnkatɔ yɛrɛ kɛra sigifɛn ye senga a bɛ sɔn ka ye mɔɔw la minnu bɛ kɛ faraɲɔgɔnkatɔ kɔnɔdonbaw ye o kumana olu bɛna o ko ladilaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min FPI lakaw yɛrɛ dama ko gwɛlɛyaba bɛ sɔn ka ye a ko la Algérie jamana kɔnɔ minisiri min ɲɛsinnen don sanfɛ kalanko ma ni dɔgɔkun jam tɛmɛnen a kun ye a jira k'a fɔ anglais ka bɛna don Algérie sanfɛ kalansow kɔnɔ n'a kun kuma kun sɛbɛkɔrɔ cayara Algérie jamana den dɔw ni faransi ka dɔw fɛ a n'an bɛ a ko jɛya bɛɛ lajɛlen ye minisiri ni o ye Tayeba Bouzidi a ko fɔ a ka faamu k'a fɔ ɲugungɛtɔ tɛ faransi ka la a dabɔkun de ye hali bi ka Algérie jamana kala de kɔrɔ don ka sabu kɛ maa minnu bɛ Algérie ni olu bɛ ɲinini baw kɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'a fɔra ko ka ɲinini kɛ ɲinini bɛ kɛ kan minnu na dɔnni kunda anglais ka don
o kumana ɲininikɛlaw Algérie ni anglais ka donna kala la n'a kɛ sababu ye sanfɛ kalansow la ka u ye maaw cɛla diɲɛ seleke naani jamanabaw minnu ye ɲininikɛlaw ye. O tɛmɛnen kɔfɛ kalanden minnu fɛnɛ bɛna kala k'a la n'a kɛ sababu ye k'olu ka dɔnta ka wuriya. Algérie jamana farafina jamana caman gundilenna don kalan labangala kɛyɔrɔ la. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafina anglais kan fɔ jamanaw olu fɛnɛ kundilenna na kɛ Algérie jamana ye ni anglais ka donna sanfɛ kalansow la. O kumana ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye a nafaw de ye non de k'a fɔ ko ɲugungɛlen don faransikan la k'o tɛ. Benenkaw ka minisiri ɲɛma kɔrɔ ni o ye Lionel Zinsou ye Toma Boni Yayi ka minisiri ɲɛma kundo a ka fangaw ban kuma. A yɛrɛ kɛra k'i kanbɔ jamana ɲɛmaya k'o ɲini Yayi Boni ka fanga ɲini dɔ tɔgɔ la nka Patrice Talon y'a bi tako filanan na. Lionel Zinsou bi Benin giri nan bɛ kiiri dɔ jatigɛ ka bɛn ni juma uti kalo tile fila ye k'a fɔ san 5 a b'o kɛ a datɛ don kalatako kuma na. Jamanakuntigisigi kalata tɛ, wasadensigi kalata tɛ, mɛrisigi kalata tɛ, ka sabu kɛ san 2016 maa min a bɛ ka jamana ɲɛmaya ɲini Toma Boni Yayi ka fanga ɲini dɔ tɔgɔ la ani Patrice Talon ni ɲɔgɔn cɛ ni tako filanan yera a la k'a senbɛ k'a ye musaka min bɔ k'o don yɛrɛmankutu da fɛ sariya kɛ mɛ ka musaka bɛrɛbɛn k'ale tɛmɛna bɔta kan. O ko sariya y'a nɔ minɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ ko sɛbɛnfura dɔw fɛnɛ yera a ka gafew la sɛbɛnfuraw minnu tɛ sɛbɛnfura jɔlenw ye sɛbɛnfura namaralenw. O kumana san 5 a b'o kɛ a dati don kalatako kuma na wa kaso siya min fɛnɛ bɛ wele ko condamnation avec sursis a b'o fɛnɛ kɛ i tɛ taa kaso la nka i kɔni bɛ jate minɛ k'i kɛ kasoden ye kalo 6 hali n'o y'a sɔrɔla i b'i ka so i b'i ka muɲukumaɲakaw kɛ n'i ye fili ko wɛrɛ kɛ i bɛ sin ka minɛta kɛ n'i ye kiiribulon la directement siyɛ fɔ kaso la a kaso siya in bɛ wele ten ko sefa wari miliyɔn 50 fana k'a b'o sara. Man yɛrɛ Lionel Zinsou kiiri in donna fɔ k'a ban a ma ye kiiribulon kɔnɔ. A ka lapasaba avocat o de kun bɛ taa a jɔyɔrɔ fa ni o ye maître Robert Dossou ye. Benengaw ka lapasa jɛkuluba baro o ɲɛmaaba fɛnɛ don a y'a yira k'a fɔ ko in dabɔkun de ye k'ale ka maa mankutu tiɲɛ n'o ye Lionel Zinsou ye k'a sabu kɛ san 2021 jamanakuntigisigi kalata Patrice Talon b'a dɔn k'a fɔ ni ɲɛkɔrɔndɔ taba bɛɛ la ni ma ɲi don Lionel Zinsou ko kumana k'a lanɔgɔ yanni kalata cɛ k'a dabɔn bɛ o de kama. Le 15 de bɛ lapasaba ni Lionel Zinsou bolo kiiri tigɛra tigɛ cogo min na n'a m'u diya u k'u kanbɔ segin ka kɛ kiiri kan u k'a ma ko appel n'o tile 15 dafara k'a fɔ sɔrɔ taama mana sisi ma bɔ o b'a jira k'a fɔ ɲangi ninnu bere bi da kun. Tunisikaw ka jamana ɲɛma ni o ye Beji Kaiba Essebsi ye ale dalen kɔfɛ a dayɔrɔ laban la uti kalo tile fila daw yɛlɛla da jumɛn don kalata labɛnni jɛkulu da. Bebe na maaw bɛ ka ɲɔgɔn ze foroki ka sabu kɛ jamana ɲɛma bira fɔ kalata ka labɛn min bɛ kara kuru la u k'a ma ko élection anticipée. O kalataw min y'o ye ka daminɛ juma uti kalo tile fila nɛgɛ ɲɛ 8 fɔ nɛgɛ ɲɛ 18 ka taa se fɔ uti kalo tile 9 mɔ kalata labɛnni jɛkulu ni o ye instance supérieure indépendante pour les élections ye a coro ɲɔgɔn kɔnɔ bɛ wele ko ISI. O bi cɛbɔw ka gafew bisimila Tunisie faaba la ni o ye Tunisi ye. Jamanakuntigisigi kalata septembre kalo tile 15 nata don kalata labɛnni jɛkulu ka daw yɛlɛlen maa caman yera n'i ka gafew ye maa ninnu fɛnɛ ye maa dɔnnenbaw ye fanga ɲinindɔ ɲɛmaw maa faamuyannenbaw minnu ye jɔnyɛrɛ yew ye n'u tɛ fanga ɲinindɔn na olu bɛɛ lajɛlen bɛ maaw la minnu dara n'u ka gafe ye. Maaw sigilen bɛ ka maa min ka kanbɔli kɔnɔ ni o ye minisiri ɲɛma jamana ɲɛma fatura ka min don a bolo minisiri ɲɛmaya la Youssef Chahed ale kɔni danden ni a ka gafe ye fɔlɔ nka maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ a bɛ sɔn k'i kanbɔ wa sariya fɛnɛ ma yɛlɛma kalata sariya kabini san 2014 o kelen de don maa minnu taara u ka gafe di u y'u ka nisɔndiya jira ka sabu kɛ walasa ka daga i ye i k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaya ɲini. Sariya y'a yira k'a fɔ wasaden dan o ka y'i tɔgɔ la ka k'i ka denbaya ye k'i kɔkɔrɔma don wali kelen sigida ɲɛma mɛri 40 wali kelen kalatala 10 kalata yɔrɔ 10 ɲɔgɔnna kɔnɔ olu ka kɛ i ka denbaya don sabatira jɛn bɛ kɛ n'a ye e k'i kanbɔ ko kura min bɛ kɔrɔ
o ye jamana kuntigisigi kalata de bɛna kɛ yanni wasadensigi kalata cɛ wasaya de y'o sababu ni o ye jamana ɲɛma BG Kayib SFC ka saya ye. Sudan jamana kɔnɔ jigiw bɛ ka binga sigi barisabu ka da kan surasiya jɛkulu conseil militaire ni forobatɔ ɲɛmaw sera ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan na bɛnkan min gun dɛsɛngun bɛ ka kɛ furanjɔrɔ fanga bɛna labara jɛkulu min fɛ conseil souverain n'a bɛ surasi ɲɛmaw ni forobatɔ ɲɛmaw fara ɲɔgɔn kan juma o sabatira dugu filamafɛn jɛnjɛn nka o ma bali Sudan faba Khartoum maaw ka jigi k'u ka nisɔndiyaw boloda fa bɛɛ lajɛlen la. maa dɔ bɛ yen ko Hashim Salamatar ale yɛrɛ den dɔ tora nisɔngoya taama senfɛ mugu tira la nka a y'a jira k'a fɔ tɛgɛnɔbila kelen filɛ nin ye nin bɛ nkansɛbɛ min na nin ye a na kɛ sababu ye ka ɲɛda kura di Sudan jamana mɔ. Sudan jamana ka mara maa fɛ min tɛ surasi ye bɛnkan fanga kɛ bɛ ka min fɔ ko o na sabati nin senfɛ a y'a ka nisɔndiyaw jira. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye furanjɔrɔ fanga in ye n'a sigira san saba ani kalo dɔɔni u bɛn'o de kɛ. Farafinatɔma Union Africaine ka surunani donba ni o ye Mohamed Hassan Lebati ye ale y'a yira k'a fɔ nin ye kunnawolo ye ale bolo kunnawolo do Farafinatɔma Union Africaine bolo kunnawolo fɛnɛ do Sudangaden bɛɛ bolo fan filaw forobatɔ ɲɛmaw ni surasi ɲɛmaw ka lajɛ ka ji dɔ k'i ka min nɔ ka jamana bila fɛn bɛɛ lajɛlen ni sanjɛ ko Sudangadenw y'o de kɛ nin ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ buru sɔngɔ gwɛlɛyali kɛra sababu ye ka jamana ɲɛma Omar El Beshiri ka fanga bi ka sabu kɛ jamanadenw y'a jira k'a fɔ u tɛ jɛ ni buru dunda sɔngɔ gwɛlɛyali ye. Surasiw fɛnɛ ye a jagoya jigi n'o ye a yɛrɛ ka mɔɔw ye. Surasi ninnu de fɛnɛ ni forobatɔ ɲɛmaw de fɛnɛ senkun de bɛn kan kelen kan ka sabu kɛ jamana bɛɛ tun b'a fɛ k'a kɛ a marabaa ye. Surasiw kun t'a fɛ u tɛgɛlankolon ka bɔ a kɔrɔ u kɛlen kɔfɛ ka jamana mara san caman. Kwajidaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya farafina arabu kan fɔ jamanaw ni nazarala ni ɲɔgɔn cɛ kwaji ka kurun fila bɛ munumunu zalo la ni tunkarangew ye a sen tɛ bɛlɛnyɔrɔ sɔrɔ. A ka suru jamana min na ni o ye Itali ye o kalen ka don ko dunan kelen tɛna don a ka jamana da fɛ. Kurun fila ninnu kelen o ye a jira k'a fɔ juma uti kalo tile fila a sera ka tunkarange 69 ni kisi Libi ani Itali ni ɲɔgɔn cɛ kwaji kan dugu tilaman jɛnjɛ o y'a sɔrɔ yan'o cɛ lɛrɛ damadɔ a sera ka 55 ni fɛnɛ kisi. Kuru filanan ni o ye Alan Kurdi ye o y'a jira k'a fɔ kabini araba 40 ɲɔgɔn na ni kisi bɛ u kun u sen tɛ ka bɛlɛnyɔrɔ sɔrɔ. Min ye kuru fɔlɔ ye ale y'a jira uti kalo tile fila k'a fɔ maa 69 minnu ni kisira fɛ ko bugɔlidaw bɛ u la denda ni fila musolaka kelen gɛrɛsigɛlen don kalo 9 a ya min ye 55 min ni o y'o fɔlɔ kisi kwaji kan a y'a ka bɛn ni uti kalo tile gale ye k'u tun bɛ kuru min kɔnɔ kuru nibiri nabaralen kun don sɔɔni a tun bɛ tunu u ɲan'u ma k'u kisi a y'a ko olu fɛnɛ na den bilenni fila ani musolaka gɛrɛsigɛlen kelen o fɛnɛ bɛ o kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ u ka jate bɔra kan k'a fɔ fana Libi yan b'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya faba Tripoli kɛlɛ min bɛ senna Marshal Khalifa Haftar ni Fayez El Sarraj ni ɲɔgɔn cɛ susuli min kɛra Tajura tunkarangew lasagoyɔrɔ la ni tunkarange dɔw tora la a y'a ko maa porokotolen dɔw fɛnɛ kun bɛ kuru ninnu kɔnɔ kisɛ bɛ dɔ yɛrɛ la yɛrɛ fana. Nka Italikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna kɔɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Matteo Salvini ye ale ye a jira kabini kelen ye k'a fɔ nin kuru fila ninnu u bisimilatɔ tɛ Itali dangandaw la a b'i n'a fɔ kɔsa in na u ye musolaka kelen wele bɔgɔ jeninen ka min ye tulokun gwɛlɛya ka taa jagoya bɛlɛ Sicile dangandaw la a bara ta jira bɛ k'a fɔ a man ka kuru ka bɛlɛ musolaka in kɔni y'a jira k'a fɔ ni min bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la ale tɛ se ka to ni maaw ye kwaji kan kwatu ni kisi a y'a jagoya bɛlɛ polisilakaw y'a minɛ ka taa n'a ye kiiribulon la a ɲininkali ye kiiribulon fɛnɛ kɔnɔ a seginna o kuma kelen ka kiiri ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ o tɛ se ka k'a minɛkun ye a labilara nka a tun bɛ ka kuru min kɔni boli o kɔni minɛna a la k'o bila fanga ka bolo kan bebe in na gwɛlɛyaba de bɛ tunkarange ko la nansaralatɔma Union Européenne kɛ bɛ ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn min na ani a tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ Itali jamana kɛ bɛ ka jira k'a fɔ a bɛ ka kɛ ale bolo basa ka diden kunnu ye ɲɛjukunguru ka sabu kɛ tunkarange ninnu bɛ fɔlɔ ale ka jamana de la
wa yanni sɔn ka kɛ k'u tila jamanatɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ degun da ye olu ma o kumana u tɛ jɛ n'a ye bilen a ka bisimila u ka dugukolo kan. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka foli ni waleɲumandɔw lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kafunɛ Bacili don yan'o cɛ k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.